Ivo nam afa siri fɛn dɔ de siri ti ala ye wallahi ala te ala ka dabɛn don ina fɔ garisɛgɛ fɛnɛ ala ka dabɛn cogo ni siri datugu i t'a dɔn kuma dɔw la ni mɔgɔ sirila kuma dɔw i b'a dɔn mais kuma dɔw ni siri datugu i t'a dɔn n ko ni a bɛ nin kɛ n bɛna kilisi ninnu de dimi mais n bɛ mun nɔfɛ Ivo mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ jamanaba in dɔ la ye se b'a ye mais a ye mun kɛ ka ne jaabi bi n galen na ala la Ivo wallahi suma wallahi ayatollah min filɛ k'a fɔ a ye Ivo kulawuzu birabili fana kɛ siɲɛ 41 birabi nasi siɲɛ 41 wallahi Ivo t'a sɛbɛ i ka jelikisɛ bila a la k'i fo n bɛ ka kuranɛ de d'i ma tan ne filɛba ne lamɛnba n kanuba walima hali ni tɛ n fɛ ko di n bɛ fɛ ka magoɲɛ d'i ma Basegu a kana pan nunguna dɛ mɔriya tɛ suya ye dɛ u kun ye mɔriya kɛ dabiri anw dala de dabiri point com an ye fa bɛɛ don ɲɔgɔn na an ma ɲɛ foyi a wari bɔ an ma foyi bilahi tallahi ne filɛ ka mɔriya de d'i ma tallahi kulawuzu birabili falaki siɲɛ 41 ay diɲɛ yɛrɛ bɛɛ nasi sɛbɛn na ne tɛ se sɛbɛnni foyi la k'ale bɔ sɛbɛnni sira kan ayi non n ko ale 41 kuma dɔ ne y'a daminɛ fo n bɛ kalimu kɛ ka fasi bɔ i y'a faamu cɛ ko ne ma cogo di a ko ayatollah n b'i fo ne ko han ko mɔgɔ tɔgɔ fɔ ye kara in di maa tɔgɔ fɔ wallahi wula in na fitiri yɛrɛ ka don fitiri la de n'a bɛ kuma na a ko ayatollah n b'i fo ne ko mun na a ko ne yɛrɛ kun t'a dɔn ko ne sirilen don fo ne kelen k'i ka kulawuzu tile 7 in ko ne kun t'a dɔn quoi ne yɛrɛ fɛ ko n ziri in dɛ awɔ parce que a bɛ kɛ mɔgɔ la koyi bɛɛ sɔn mi yɛrɛ ye dɛ la ilaha ko ni nafila sɛlila ni urudikɛla ninnu dɔw jateminɛ olu fɛ ko foyi tɛ foyi o m'a faamu ni siri y'i minɛ kuma dɔ la hakili bɛ girin hali ni maa ye fɛn f'i ye i tɛ dan na a ko wallahi Ivo ko ale ye a ko hali mɔgɔ minnu y'ale janfa a ko ale ye tile 3 de kɛ fɔlɔ a tɛ se ka sunɔgɔ ale b'a da dilan la de a bɛ tɔɔrɔ ten a bɛ to tɔɔrɔ kɔnɔ ten hali a tɛ se ka sunɔgɔ a ko mais ala ma to o la fiyewu fo ala nana hali mɔgɔ minnu y'ale janfa dabali dama tɛ dɛ hali minnu y'ale janfa k'ale ni tubabu dɔw ka fɛn tiɲɛ u ka baara tiɲɛ ala y'o bɛɛ yira ale la yɔrɔ marakɛcɛkɔrɔba m'a fɔ ta dɛ wallahi marakɛcɛkɔrɔba ta kɔrɔ ayatollah ye u nana fɔ n ye ko ye nin gɛnna a ko ale taw ala yɛrɛ de y'u yira ale la hali baara ninnu kɛra yɔrɔ min na u ka baara jugu kɛra yɔrɔ min na ala y'o yira ale la wallahi ne ma turabu da ye k'a fɔ ko i donda i bɔta billahi ne ma kɛ dɛ a ko ayatollah n dɛmɛ ne yɛrɛ hakili la a bɛna fɛn dɔ fɔ a ko non e yɛrɛ de b'a dɔn ne kan ka dɛmɛ cogo min tallahi a ko tan nɔ ne ye kulawuzu bɛɛ bɛ falaki birabi nasi siɲɛ 41 sigiyɔrɔma 41 ne y'a d'a ma a ye ne jaabi wula in na a mɛnna k'a sɔrɔ a ma wele quoi a mɛnna k'a sɔrɔ a ma wele mais ale ti ka ne weleli min kɛ a ti ka k'a bɛ ɲinɛ ne quoi ale bɛ ka siran ne yɛrɛ de gasi ɲɛ yɔrɔ mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen ye ala caman bɛ yen nɔ ne y'a ye k'o t'i wele a fitiri waleya tɛ ça fait u mago b'a la est ce que an bɛna karamɔgɔ tɔɔrɔ wa an bɛna kɛ tan wa dɔ b'a di ala ye alahu a'lam ne de y'a wele ko a kɛra fama ye dɛ a ko wallahi n sigi mɛ k'i kɔnɔ de wallahi a ko n bɛna min f'i ye kulawuzu birabili falaki siɲɛ 7 min n'i y'a di a ko k'a ko 7 in a ko n ye ko ye k'a bɛ ala ka n da ma deli k'a ɲɔgɔnna ye ala ka n da ma mɔriya kɛ maa fɛ ko n y'a ɲɔgɔnna ye ko n ye ko ye a la ça fait ne yɛrɛ kun ɲɛna ko ne siri dɛ quoi ale yɛrɛ kun bolo yan'a ka nin kɛ foyi ko ja ale yɛrɛ ka fɛn marché dɔw gulonnen don o ko datugu pewu ale tilalen na de ale y'a dɔn ko ja ayatollah bɛ ka kuma min fɔ a tɛ ka maa nɛgɛ wa n balimakɛ ne tɛ k'i nɛgɛ n bɛ min ɲini i fɛ mɔgɔ dɔ ɲini dɛ gɛlɛya bɛ min kan wallahi kuranɛ de bɛ gɛlɛya wuli e de t'a dɔn balimakɛ kuranɛ kalanni tɛ sa kuranɛ ye magoɲɛ 3 de ye i b'o kuranɛ ye magoɲɛ 3 de ye a kala i bɛ baraji sɔrɔ a jogo baara kɛ i bɛ manja sɔrɔ i y'a faamu wa a kɛ ka ala wele ala bɛ sɔn kuranɛ ye nin 3 de ye a kala i bɛ baraji sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ kuranɛ kalan dɔrɔn ala t'a kɔrɔ dɔn mais a bɛ baraji sɔrɔ ala ka kumakan don n'i ye kuranɛ jogo ta i ni adamadenw bɛ bɛn parce que i tɛna maa tɔɔrɔ i bɛ tɔgɔja sɔrɔ n'i yɛrɛ ye kuranɛ kɛ ka ala wele ala de ko ud'uni astajib lakum a ye n wele n b'a jaabi a ye n wele cogo di o ye adamadenw ka dɔnni n'ala ye dɔnni min d'i ma kuranɛ kɔnɔ k'i k'ale wele ten i bɛ ala wele ten mais k'a fɔ a ye n wele nin cogo in na a ye n wele nin cogo in na o tɛ tiɲɛ yɔrɔ dɔw b'a fɔ a kana kɛ nasi ye dɛ a kana kɛ nin ye dɛ ala m'o fɔ maa ye ko ala k'o wele e bɛ se k'a wele cogo min na sisan o de bɛ e yɛrɛ bolo
wala o de be yara bolo de ala ko uni astajibu lakum ay wele mba jabi wa mina min fiye malama ke siribe minga emi idona ko chamana akana to ka vocal qualité do be al to ka amadne ya fam ay kuma kishigi fesa ay na mina fa ngadama ha ya fama u to ka vocal qualité do cinema amadne amoru bella ko ci kibina ne korota ne to la ya fama andi gele do moriala non karamoke mashiti jogo fo moriya e cede nga yira ki masa barka nyini wallahi moriya e cede mamnu nga baraka haga o bila olu do sara limo do sara do kan dia fa morto wuli koy wallahi o me setiki fefe manana ha ambora karta fe amanya ko abse kula utamanye me iga baraka la jole ka juru bila kacha jol tarana ka juru wallahi kacha mo ko jole ka war bila ati ko lu si jati olu kan dia fa ale pane do kuna nga mor minu nga dugo ma jabi abu ko lu fo wallahi o mor nu ta aka no foni ne ka sira fo to nga ne yere ne bi ka moriya nyini harisa ngala dondo dine ma moriya kono kula uzu birabil falaki iba sebe shen binani ke birabil nasi iba sebe shen binani ke ibi numu ka jele kise abeya akuma fe ngono do ta jele kise redo do ala mi ka ta daba kise wallahi ko ibariya de dogoy oho daba kise ta ko yira na ko yara ko de do o tere dum ya ka rete fe jele ni fe ndo ni de jele kise aw fon de mako numu ka jele kise ni ya sebe sasa ibi soroka ni de black tasumana foni ngabli ni bli na bi fe ndo ta ka bla Allah nashina aw ka nasumana ko ala de kana ta koloni villa fi ko ndaballa kana ta trob dala fi ko ndaballa wallahi ala yara de bi ka siditi ga tlaka ko jira ida wallahi ala de bi ka siditi ga tlaka ko jira ida yote ibina ti ko chaza wallahi ni nana stande ne turabu chika yake nene ko ni amdo nini sila nini masaya no hungoro nana da jigila jigila mama ko koroba do be de tere ba ko bi no hungoro atlala kana da dinyo kana o jigida mo yere mi ngade o do be ki jaba kango ika kuma eche wallahi ngumma na ta chorba no fe kuma abina kuma ngala kile do foye wallahi ya la jigala ba walma yikele ki shidde bega baradala ara o nya soroka ba ibina tasita ha ko ndolo ay ndolo laje bon dolo abe jilila wo nga bara bogola bara be mazon ya frage dolo be jila ibina munga sabi ga mazon ya bla walma dolo o be tasmana ko edu me ji bara jini tasmadu ka ba ko de wallahi wudu amma ga ma ko dolo don ta cede wallahi isma wallahi ni doni kaba ko mawbi dulu doni kaba ko mawla doy ne ta dona parce que nga fo nda do mi ne ka doni ama se dolo ma ko ma kungu fo wallahi wala parce que adama de timi do to don quoi so ne be ga don do ne be ga nyi ni ko mais ne de ka doni ama se dolo don na ko ma kungu fo parce que ne ma bakele ko dolo do te fo do oui abillahi ngalodo nyote dolo dona karamo ke hali sanji bi caya nyine dolo dona ba dolo dona ni to ko faye ki jamu faye adona de ma fo ko minu be ka fo ku ba don de mbi ga buruju goshi de buruju tan flabe de wolo lan donda wolo la bota cai ta ti fe ay ala weli i buruju tuy i dolo tuy ala weli ko ala ki dolo mene ngale na ala la ne bi ko ala deri mo yi i dolo bi mene ka soro i manda jeri ke ki dolo no bi ma doro yasinu ta doro so yasinu ta ga buji de wolo blanta e ka yasinu bi wolo blanta akala ina fo nya fo tugo mina billahi ni ma e doro dunga video la ni dunga video la buji jabaka ake ina fo ne afo tugo mina i ka wati da ma do nyana file ibina don ubina fiye ku ni dolo de ça fait quoi ngo c'est mo do ubina ne ma ne ba do ku nyeni na lejele kala de ubiri wallahi u biri ku bolo ba pe je dongodo jmene jele setai ale ma kurai mina tlaka explica eta kwani na fara ko ngamara chokorba ko mi ngai o te fe parce que mi ga nu minu fo fanda be dayla nga fanda ta do kale dayla mi nyada mi ya fane bi mi ya fane bi wallahi billahi c'est de baye ya fama c'est de baye mais ako tellement que c'est balé quoi nini kelete nini ka dalu kelete ako ale kale na alala ale kunda do kale sirlidu jaja marché o kunga nga na ale ma o do ça fait 5 damo lu de ka kutunu peu
ale ta ka problème la quoi mais ale gele ga kulo zubira fala ki shen bina nikili bira bina si shen bina nikili atama da ma da mba foka wala a shen bina nikili sigirma bina nikili aya ko la tile wolofla ako billahi ale tile fila ka ale tse ka sunoko ati se ka sunoko ale ba dadla la chukumina yelema mais ala nana sunoko da ale ma domina be ala ko do yira ale la o do be ni lajali kala o fi ay ka duti ngana fori yere ni yere suguna na ibi kunai o mo ko sugu ko do la ibi kunai ngani ma wara fi karado afamuna fin muro mi ni ngalike o kula uzu birabil falaki bi sebe bina nikeli birabil nasib sebe bina nikeli ya fam o ngani bi fe ka chaya mi no be ka numero bla kana numero bla neti maka numero ta adelle do lejeli kala nonu ko lejela na baga numero bla ko ne ngani numero ku baga dolo le ko ka fay ndi maka numero ta maka ni ka numero bla nga fe ngoro wala mashika na numero ta ay ni mako be na privé la ko kuma mti se ka fo live kono yele sans fait ni dul nga compte kono nga numéro fixé mais minu mi bla commentaire la numéro mi bla commentaire la ya toy morudo moru ko barado de ivar ya muso do be no yo goshi ko sayna ya fam wa bi woro bo hu mo do be gana ya anga carte la ba wila ba ko ale ayatulay billahi tallahi allah wale ayatulay o islami nga kana fafi ko ay akwanga memi makite ko ale fene ayatulay okay ba ko ekon ete ek makate et puis photo mi mambulo video mi mambulo ete mais o ya ka émission do soro TikTok ka numéro fena bala ko ayatullah mais ko ambi ayatullah mi ko oteni ete o bora fe kana se gana sugudala we telemantigo nyina ngadoro ko ayatullah to lugo ko afam gana suguda telemantigo ko ma fo gana telemantigo bele mais sugudala ko ayat amaga ayatullah de gaso nyina yoroni be do luta o fla beta kan o blaya o sera dro yene ga so ko dro ko ni so indido o yo futa dro ko ni futa indu me kelengo ere de do anga me ere de ma ya fama ere de ayatullah bon abi soro ni nanyo wana wallahi nanyo wana do ko ga numéro de bla bla ne ga video korata ne fendo foyi mori kani mori nyon la goshi galoka me mena fendo de foyi adama di yani ka arne ke ya di de ibise mina o keban wallahi ibise mina billahi tallahi ni yeminke ba to no so